Tegu ni nyemi nyinenka poni mɔgɔ min nana ko a nana tuubi ka don silamɛya kɔnɔ ko n'a bɛnna sali wagati ma k'u b'a fɔ a ka a to ye fɔlɔ n'u salira u bɛ seeri kuma fila fɔ a ye o kɔni ye kataw belebeleba ye dɔɔnikibaw ko ni mɔgɔ min nana ko a bɛ don silamɛya kɔnɔ ka tuubi o yɔrɔnin kelen bɛɛ a ye seeri kuma fila fɔ a ye de a ka don silamɛya kɔnɔ a kana yagaru parce que nin tɛ aw bolo nin bɛ ala de bolo a bɛ bɔ wagati min mɔgɔ si t'a dɔn ni aw y'a yagaruya a to ye sali kɔfɛ an bɛ seeri kuma fila fɔ ye n'a ma seeri kuma fɔ sanni sali kɔfɛ ale fatura a tɛ jate silamɛ ye a kan ka ɲɛ kɔni b'a ni ala cɛ mɛ ni seeri kuma fila ma fɔ da la an tɛ se k'a kɔ an t'a kasan k'an t'a jate silamɛ ye a ka ko to ŋaniya a b'a ni ala de se lahara wala jɔn kɛra o sababu ye e min ɲɛ a ka tubili yagaruya o da don danger do kataru do dɔnnikibaw ko kataru ni danger belebeleba de don ni mɔgɔ min ni mɔgɔ nana i ma ko n bɛ tuubi n'i ko a ma taa kɔfɛ ou bien sali kɔfɛ an bɛ seeri kuma fila f'u ye o ye kataru ni danger de a kana yagaruyali kɛ o yɔrɔnin kelen bɛ a ye seeri kuma fila fɔ a ye de a ka don silamɛya kɔnɔ ko ayiwa o kɔfɛ a donnen silamɛya kɔnɔ dɔw bɛ takibiri fɔ k'u bolo d'a ma k'an barasa ni hadamaden kabakɔrɔ fɛn na e yɛrɛ ka kabaru fɔ ni yɛrɛ ye n'a ma kɛ takibiri ni jama ye n'a ma ko o ye baasi t'o la parce que ciden ko sɛbaw ko ciden don dɔ la a ko sɛbaw ma yala aw t'a fɛ a ka kɛ arijanadenw ka tilancɛ ye wa an ko an b'o fɛ a ko aw ye arijanadenw ka tilancɛ an ko Allahu akbar wala ni hadamaden kabakɔrɔ fɛn dɔ la i yɛrɛ k'a fɔ i yɛrɛ ma i da jukɔrɔ n'i ma pereke subhanallah ou bien Allahu akbar baasi t'o la mais ko fana ka a jamana takbir le jama ye kelen k'a fɔ a takbir Allahu akbar mɔgɔ k'a fɔ i nɔfɛ lesiri t'o la diina la o min ye k'a fɔ olu n'a ɲɔgɔnna baasi t'o la ka nisɔndiya a nisɔndiya ka tare ka nisɔndiya a ye silamɛya min sɔrɔ baasi t'o la Kaabu bun Maliki tuma min ala ye tuubu k'a ye a ko mɔgɔw de tuma min ale nana ala y'ale ka tuubu jigin kuranɛ kɔnɔ ale bɛna misiri ma misiri la mɔgɔw de tun bɛ ale kunbɛn ka tare ka nisɔndiya tele hata bun Ubaydu wulila ka taa ale ma ka bolo d'a ma ka tare ka nisɔndiya donc olu n'a ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ dɔnna a tuubira donna silamɛya kɔnɔ ka nisɔndiya k'a la ka tare ni duwawu k'a ye ala ye nɛɛma min k'a ye n'a tuubira ka don silamɛya la o n'a ɲɔgɔnna baasi t'o la ko dɔw ko ka ɲininkali dɔ ko n'u taara su dɔ yɔrɔ la dɔw bɛ sigi kaburu la ka duwawu kɛ dɔw bɛ jɔ ko juman ka kɛnɛ ninnu na min ka kɛnɛ ka jɔ ka duwawu kɛ su ye o de ka kɛnɛ kuranɛ ye o de fɔ hadisa y'o de fɔ wala tusalli ala ahadi mata minhum abada wala taqum ala qabrihi tuma min ciden sallira Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ka munafiki de do a sallira ka taa su dɔ kaburu so la ka jɔ a ka kaburu ka duwawu k'a ye ala ye aya di a ko nin y'a ɲɔgɔnnaw n'u sara munafiki min n'a sara kana salla ka de kana taa jɔ a ka fana ko i bɛ duwawu k'a ye donc tuma min kasiri ye nin fɔ a ko ni aya mafuhumu ni aya ko ciden kana jɔ munafiki ka kaburu ka duwawu k'a ye a ko nin y'a yira n'an ye mumini sutura an bɛ jɔ ka duwawu k'a ye mumini n'an y'a sutura an bɛ a jɔ ka duwawu de k'a ye o la a ye Usmana bun Affan ka hadisa nati nin ye dalila ye kuranɛ aya kɔnɔ o kɔfɛ bunkasiri yɛrɛ ye Usmana bun Affan ka hadisa nati min bɛ Abi Dawuda kɔnɔ a ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja farqa min dafni mawt wa ghafa alayhi وقال استغفروا لأخيكم واشهدوا الله له تثبيتا فإنه الآن يشهد ako Usmana bun Affan ko ciden tun kɛra n'a tilala su suturali la ko a bɛ jɔ a kan a b'a fɔ sɛbaw ye a ye ala deli ala ka yafa balima ma a ka ala deli ala ka nɛn sabati sisan u bɛna ɲininka donc kuranɛ aya ani ciden ka sasahala ni ciden ka baara jɔli de don ciden tun bɛ jɔ de
bun khaymu ko jadil maadi fi hadi ghayri libad aya fo kono ako bi mo be sigilim min ke kabrula ku sigi ko be do oke ako cide mo ka bara bun khaymu zawji fi kitabihi jadil maadi fi hadi ghayri libad ako cide madde ka sigi kabrula ka do oke komi bi mo ba ke chomi ko cide mo ka bara wala ki jo ka do oke suye kabru kono o de ka keno de sahalendo min ye sigili ye le sirito la ye bidiade kono ko kulu boto janaza rodola o ya so do kulu ka senyana mo sini ka da kabru do ka ta kile ko ko kulu no do ko ka ta wala ko kana ta ko kulu la ko wala kulu kuma ma ta di wa ko la ne ta kana wala kulu ko ba ko o do ko kulu boto kabru sola ko uye doye ata do ko do tara se nyanama atara bila munka ko da tara se nyanama ko atara bira kabruka ko doko ka seyinta doko kanata ni muy masira ni tawhidi tige minye dankanya bi bolo ala kola ika ko sinsilembe ala ka seyinta de na ya soro seyin kan tige lendero asogolama o ye jifa de o ma jubi hala nusbi o ma uhilla li khayri llahi bihi fin kan tige to ni fen wure to fora la min tala o ye jifa ube na tigira kan tigira pengure min tala we jifa na yasoro seyin kan tigilende do o ye jifa de kanata o sogote do pasira kan tigira kaburu de me seyin nyana ma de do ni masira ata seyin takatana fe nyana ma de do kana to minogo lay kana to kungo lay ewa nin tigila mo ulu ben ninke makko nyini de kama nimbe se ka ke sababu ka tigi makko sa jani la mun koso ciden ko tuma mitile noro yere mana ciden bo sallila akwa le ye muso do ye jahannaba kono ko ala ye muso ndo jahannaba kono jakumani de kama ko ay jakumani siride ate jidama ate dumuni dama ata foni fana jakumani yere kata dumuni kena yere jakumani sirile minogo ni kungo ya fa o sababu la ala ye muso ndo jahannaba ko ne fana tara se nyanama bila kaburu so la ye jita bolo na ba mi dumuni ta bolo mi nogo ya fa kungo ya fa ambe sirai kana yenni hadisala ibe se kayni hadisala de e yenni ke kimma ko de nyina bi makko sa jani la fulan ka fu ya do folo ni mo mi sara mushriki ya ka munyana i halakila je halakila Allah gara ani jakumani ewa ani ewa shekal la jabali mi fana fuleni nye o fana nyaman be se ka wili no fe ki tobe da fa jako foite nyana boy bolo donc an munu nye se nyana mayete ni tawakkulu bila tawhid bila ika aqida ka tene seyinta na nyana made na folo de kana ciya ani ka hinna la kana to kungoni min gola ni ba takata mara seyinta kata mara ni ba takata ala to fola ka kantige ka do atai kata kantige ka foita Sheikh Abdallah Bumbaji bo de lake munye aye kitabu tawhid min sarahu ako ewa maka mushrikun utumbeta sadaqatin munundi la tanu on zaman na foloma fiun ko ciiden de la kaka seba do fantando ciidenya anya maria minyen na foloma fiun munune nube kaburu la kwa katuta kutu Sheikh Abdallah bi kitabu tawhid min sarahu ta ibn nisro ako ni na fiun na ube min dira boli uma ni na foloma pendero wori una nyugo naw ube baganya na maya una nyugo naw ni mugo minye fantaye adagara ikuta ube ni baga intora ni minogono ba faga mewa e kungo ba mina baga hinna laika boy kana to ede ibata de ni yere badu ibadu ni yere tadu ni yesetige karile me ko suguma ni betadi fantami watadi fantama me kana to ko yesuleman ore hile alebe do foka faraka mana komi iri budu munu nu betu filisira muna nyugo nauka akon nunu na nyugo na ni na nula utaka boy ni mo misira nu ye fana ayatul kursi kaloka ani kuli nunu iku kaloka furu nyama mbola au nyama kanisoro iku fili utakufi donc ni fana ben ninta ibeshika ayatul kursi kalaka ka kuli nunu kalaka kata kasoro fana dabali yere fana min be dabali yere tiya a folo folo e munye ika dabali tiya
ni ye dabali yɔrɔ dɔ i b'a tiɲɛ de n ko hali ciden dabali ye o dabali min k'a la ye mɔgɔw tuma min jibrila y'a yɔrɔ fɔ a ye n ko a ye mɔgɔw de ci k'u ka taa tiɲɛ u ka bɔ ye u taara bɔ a tɛ foyi k'i la donc n'a ɲɔgɔnnaw n'i nana wari de la wari dalen bɛ kaburu kan u bɛ nafolomafɛn wɛrɛ min tɛ kantigɛli fɛn ye u bɛ bagan ɲɛnama i nana la a ta i ka t'i mako ɲɛnabɔ n'i ye fantan ye a ta i ka t'i mako ɲɛnabɔ n'a ye n'i tɛ fantan ye a ta i ka taa sarakati mais min ye sogolamaw ni jifaw ye kanu ta olu jifalen don dɔ delila ka ni ɲa ɲɔgɔnna fɔ ari ba ko jikɔrɔni ye dingeɲɛso dɔ waafula biye kurakura dɔw de taara bila dingeɲɛso kan musokɔrɔba fɔlɔ de nana a ɲa bɛ waafula kurakura la dingeɲɛso kan a siranna ka ta denmisɛnnin dɔ tɛ wa sen teliyalen nari cawa ye waafula ta musokɔrɔba ko ne de t'a dɔn ko ayi dɛ musokɔrɔba i siranna o min y'a ta o de t'a dɔn a ka waafula to a bolo kinto moto kan tarin ka moto dilamini ka sen dɔ fɛ ko ale taara kungo kɔnɔna la taara lɔgɔ de ɲini ko ale bɛ ewa tu kɔnɔ a kan bɛ mobili kan na mobili moteri kan na kan ko ale y'a yɛrɛ dɔgɔ a yɛrɛ tun bɛ nɛgɛso de la pour mɔgɔ kana ye kati tigiw de don ko bakurunin belebeleba de tun b'u bolo mobili in kɔnɔ u n'a taara kungo kɔnɔna la jurujan dɔ b'u bolo u taara bakurunin jɔ dinginɛso la ka juru kala ka taa juru siri iri la ka bakurunin jɔ dinginɛso la a ko ale ka lɔgɔ ɲini o ma bɔ a ko ale ma kɔnɔ u y'u ko di dɔrɔn a taara bakurunin siri ka bila kɔfɛ ka na n'a ye n ko i y'a ɲa yɛrɛ ni ninnu ye fatɔw ye fɛndɔnbaliw don aw taara nafolo fili o n'a ɲɔgɔnna ni mɔgɔ ye ne tawhidi bila limana bila a ta n'i ye fantan ye t'a dɔn n'i tɛ fantan ye t'a di fantan dɔ ma baga in kana to yen n'a bɛ lajaba Como juma ni juma bon nunu na ɲɔgɔnna nin tɛ mɔgɔ sɛnpulu ka kuma ye nunu ye fitinaw de ani balaw de don mɔgɔ sɛnpulu tɛ kuma nunu na ni fatawa ni muftiw bɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ nin kow fɔ bon ko dɔ ko silamɛ ni jinna bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn ye wa Sheikh Salih Fawzani ɲininkara nin na urukiyatigi minnu n'olu b'a fɔ olu ni jinnaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko a tɛ bɛn hadamaden silamɛ ni jinna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Sheikh Abdallah Bumbaji ka kasiti dafalen bɛ a bɛ kuma dabali ni ɲɛw ka kasiti min na a ko ni silamɛ ni jinna a tɛ daga a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hari ni min y'a fɔ ko ne ka jinna ye jinna silamɛ de a ko jinna bɛ galon tigɛ o jinnaw yɛrɛ ko wa anna minna muslimuna minna duna zalika a ko jinnaw ni hadamadenw tɔ bɛ dɛ jinnaw hadamaden e ɲɔgɔnna hadamaden a bɛ galon tigi ye cogo min ani ɲɔgɔnna hadamaden b'i janfa cogo min a ko e bɛ se ka danganiya sɔrɔ jinna ka cogo di k'o ti janfa a ko pour ka nin bonda datugu pewu a tɛ bɛn hadamaden ni jinna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala yɛrɛ ko cogo di hali nuna bikum ala man tanazzalu sayatin tanazzalu ala kulli affaki asim yulquna sam'a wa aktsaruhum kadibun ala yɛrɛ ko yalan kaw kibariya setani bɛ jigi mɔgɔ min na ka kuma fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ɲɛ n k'o fɔ aw ye wa setani bɛ jigi mɔgɔ min na galontigɛlaba ala kulli affaki asim junubu to galontigɛla setani bɛ jigi o de la jinna setani ni mɔgɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala yɛrɛ ko galontigɛlaba junubutɔ ni setani bɛ fɛnw dɔ mɛn sanfɛ n'a b'u bila ka taama donc surati la ne ami kɔnɔ n ko yomale kiyama don jinnaw yɛrɛ hadamadenw don jinnaw b'a fɔ ayiwa an tigi ala an ye daamu sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye fo an ka wagati sera ayiwa i ye wagati min fɔ ye sa ka kunu an filɛ i y'an kunu kiyama kɛnɛ ka yan ayiwa ala b'a fɔ jinna ni hadamadenw n'aw ye daamu sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn ye bi jahannaba tasuma de y'a don ɲɔgɔn ye
donc ate daga ko hadamade ko ni jinna be barake ñofe i kan ni bonda da tugu pew parce que abi bila seytane bara ni mushrik yawdela o tebbe bunte mi ani jinna ma barake ñofe sew sila bunte miya ini bana bagato de nana jinna donna la ye qur'ana kalaka jinna kumana bana bagato nenka sew sila bunte miya ya nyamar ya folo ni islamata ka islamiya et puis akapo bana bagato ina bunte miya be qur'ana karni limanani alanya siranya be o kera sababu jinna mbora bunte miya tumbore ke me amaka bara ye kona de ni min bana ni tara fi limaniya min bala ni sira min bala na ye qur'ana kalika jinna be boyla me ka fo ni jinna ye barake no fo make donc bure useminu be kumo ka hari aka kitabu tawhid do yoro do la ambena shama alebe jinna barake nyogonya batila katatila yoro madamado na ya soro jinna nye islamai aye barake nyogonya ke ko daga lenka ako obesha kadada min na ya soro yini jinna ye barake nyogonya ke hari ni islamado haramu de ka abe ko min ni hada madin islamai nyogon de me haramula obe haramu ye ka chogomi nini jinna kona ye barake nyogonya ke ni haramu de ko be haramu ya na ye barake nyogonya ke ni musrikiya de ibe ke musriki donc abeta o chora lebo atila o chora mo yere amasira damade ako jinna o de kabara ke nyogonya tilale no katani tila mayro matamadula na ate ko mele kona nyamare ke ko ni jinna kabara ke nyogonfe donc Cheikh Salih Fawzan ani Cheikh Abdallah Bombadi yenni nyinin kali jabi nim bonda in kadda tugu de pew mo woni jinna kana bara ke nyogonfe hari ni ko silama de do abese ka ko ale ye silama ka soro kafiro ha عليهم السلام ها ما فهم bo ko yala ko cide nyi min fo ko ni mo yo ke ye munafiqi donc yala be daga ka fo atiye ni yo o ko yalo ka fo makar sa ye munafiqi o te daga munafiqi be bundo de la ni fa ko amaliya de bangalendo mi munafiqi mi nyi dusukunta ye mo todo har cide ka sebo yere tunte munafiqu dodo wodi ya to cide nyi munafiqu do fo je fata bu yamana umaru tilela tuma mi cide fatura umaru ko ako wahude tumbe jigi ciden ka arabe mugo ka ko foye me wahute jigan ka de awun ta yede ni mugo minye nyuma mira awun na kenema ambi jate mugo nyuma yi amba igere anyirela hari na yasuri ka kono na manyi obini alachi kono na te ambolo ni mugo minye jugumande yira awun na fana kenema ibake ka ko jugu do fo ka ko jugu de ke ambi jate mugo juguye ambi mabo anna hari na ya suru ekono la kanyi kanga niya kanyi anto do wahute jiganga obini ala chirite me an ko ne ba amma ko ina donc munafiqa be duskunde kono mo to do ko karsa e munafiqa ito do be duskunde kono do golenda do ta man shew kono be ni faqo amaliya uluta man shew ayatul munafiq salas ija hadasa kajaba kiden ko munafiqiya an nifaqo amaliya ta man shew sabai ija hadasa kajaba na ye baroke abe galontige wayja utumina qana ni dara la bi jamfa wayja ahadan qadara na ye lahidu di abe wayja ahada aqlafa na ye lahidu di abe lahidu fonko nyonya na chogo dola wayja qasama fajara uba ko nunu man ni fa ko amaliya har o yere nu yu ye mo mi no be se ka fure karasa ebe galontige bilade ci de nya galontige ke munafiya ta masere a karasa nyuye ite lahidu bo asirafe lahidu borto bila cidenye lahidu burja ayake munafiqita manshede donc wibe nunu na nyona de fay wala minye ka fo hada made makka kere ya karasa e kafiriye ube karasa e munafiqi de ube karasa e fasiki de takfirul muayyan aw tafsiqul muayyan nunu be khatabiya ko do de la ko do kana ye ani ko do ka sabati nunu be hatabiya o de la mo ki yire korosi uduma e be se ka fon ni nya fasiriya ni nya munafiqiya ni nya kafiriya ni nya musrikiya donc wi be se ka nunu fo
mais ka to ka mogo kere kere karasa e munafiki de ube karasa e fasiki de ube karasa e kafiri de ciden ko ni ko mogo ma kafiri ko kafira imbe sagi kata dola kele na ya sura tigi ye kafiriya imbaka na ya sura tigi te kafiriya ye kafiriya ciden ko kafira imbe sagi kana de masisa ita fo mogo ma kafiri abada fo afula dola kele de be sagi ni kafiriya ye na ya sura tigi ye kafiriya imbaka na ya sura tigi te kafiriya de be ke kafiriya sisa parce que ye mogo ke kafiriya ala ma ke kafiriya ciden ma ke kafiriya abo chola ni ko ya fasiki ye fasiki awa na ya sura tigi ye fasiki akule na tigi te fasiki de be ke fasiki sisa donc hada maden ti re kolosi nonu na nyona mo ebe se ka gorobali fo me kana to ka mugo kere kere ya ka ke fendo ye hari ni e ya kata man so yala iba fo karasa ni mbila ni nyamuna ko ya ta man sede kana ni ken ni nyamuna ko ta man sede kana ni fo ni nyamuna ko ta man sede be se ka fote ko don ko ewa nu ye kurana tawsiri ke ni tawsiri be ba ayen nyen kali nunu famu aye tawsiri do fu ya imu ko don nu ye kurana tawsiri ke ni tawsiri be ba u bena ni misu ye kufa don ka ba ko nunu tunte salafu katabulo parce que do ye don ka ba nyen ka do ta ye kurana kala de nu ye kurana kala hari tarawih min fulen ni ube satallaba sallisu laba mun fene ni mo do ye qur'ana be jigi domi ube na ni misu ye ku fa doni ka bawo nyinen karan nonon bela ku sarafu salu ka tabulu ten nonon ni mo min nya ake ika tawsiri da fa do ka misi fa ko ke komi dina doni baraji nyini ni sunna de ko ye bidia do dina la le siritala ube aw ye qur'ana de kala qur'ana be dafa aw bolo domi atara misi faga na ye misi faga ni dina togo de ani sunna togo ye bidia do dina ko cide make ase ka sebo make min ni ko de ko min ne yin ka tawfuri jigi ni son jara ka ala barika da nyere ye misi faga mo ka do ima ke ni dina togo ni sunna o ko bashi ten ni nan ni ko daga le nyeri bolo ube anye ewa qur'ana kala an ka qur'ana bina dafa ni son jara nyere kam misi do faga ni son jara kala barikada ala ye qur'ana dafa min kanyen kam mo la dumuni ni ma ke ni dina to ni sunna doni ke ko daga lendo ye yake me kana ke ni dina to gore ni yake ko mi baraje ni dina to ni sunna do ye bidiya dina la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk tewo ni nyemme nyinen ka poni mo min nana ko anana tubi ka do islamiya kono kuna benna salli wakati ma ko ba ko aka atoye folo nu sallira be seru kuma fula foy wo koni qataw bele bele ba don ke ba ko ni mo min nana ko abe do islamiya kono ka tubi o yoroni kelembe ay seru kuma fula foy de aka do islamiya kono akana ya garu parce que ninte aw bolo nimbe ala de bola be bo wakati min bo sitado ni aw ya garu ya atoy salli ko fe ambe seru kuma fula foye na ma seru kuma fo sani salli ko fe ale fatura ate jate silamayo akan gannya ko ribani ala ce min ni seru kuma fula ma fo dala ante se ka ko anta kasankanta jate silamayo aka ko to ngania abani ala de selagara wala jonke raw sababu ye eminya ka tubili ya gaga oda do danger do kataru do don ke ba ko kataru ni danger bele bele ba de ni mo mi nin mo nana ima kombe tubi ni kwa mata kofe ube salli kofe ambe ser kuma fula fuye o ye kataru ni danger akana ya gaga like o yoro ni kelembe ay ser kuma fula fuye akadu silamiya ko ko ewa o kofe a donne islamia kono do be takbiru fo ko bolo dama ka mbarasa parase bon ne hada maden kabakura fenna e yere ka kabaru fo ni yere na ma ke takbir le jamai na ma ko e bashi tola parce que sebo ci den ko sebo ko ci de dondola ako sebo ma yala au tafe aka ke arjanna den ka tilancewa
an ko an b'o fɛ a ko aw ye arijanadenw ka tilancɛ an ko Allah akbar wala ni hadamaden kabakɔrɔ fɛn dɔ la i yɛrɛ k'a fɔ i yɛrɛ ma i da jukɔrɔ n'i ma pereke subhanallah ou bien Allahu akbar baasi t'o la mais ko fana ka a jamana tekbir de jama ye kelen k'a fɔ a tekbir Allahu akbar mɔgɔ k'a fɔ i nɔfɛ lesiri t'o la diina la lesiri t'o la diina la o min ye k'a fɔ olu n'a ɲɔgɔnna baasi t'o la ka nisɔndiya ka a nisɔndiya ka tare ka nisɔndiya ye silamɛya min sɔrɔ baasi t'o la Kaabu bin Maliki tuma min Ala ye tuubu k'a ye a ko mɔgɔw de tuma min ale nana Ala y'ale ka tuubu jigin kuranɛ kɔnɔ ale bɛna misiri ma misiri la mɔgɔw de tun bɛ ale kunbɛn ka tare ka nisɔndiya tele hata bunu bɛ de wulila ka taa ale ma ka bolo d'a ma ka tare ka nisɔndiya donc olu n'a ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ dɔnna a tuubira donna silamɛya kɔnɔ ka nisɔndiya k'a la ka tare ni duwawu k'a ye Ala ye nɛɛma min k'a ye n'a tuubira ka don silamɛya la o n'a ɲɔgɔnna baasi t'o la bon ko dɔw ko ka ɲininkali dɔ ko n'u taara su dɔ yɔrɔ la dɔw bɛ sigi kaburu la ka duwawu kɛ dɔw bɛ jɔ ko juman ka kɛnɛ ninnu na min ka kɛnɛ ka jɔ ka duwawu kɛ su ye o de ka kɛnɛ kuranɛ ye o de fɔ hadisa y'o de fɔ wala tusalli ala ahadi mata minhum abada wala taqum ala qabrihi tuma min ciden sallira Abdullah ibn Ubay ibn Salul ka munafiki de a sallira ka taa su dɔ kaburu so la ka jɔ a ka kaburu ka duwawu k'a ye Ala ye aya di a ko nin y'a ɲɔgɔnnaw n'u sara munafiki min n'a sara kana salla ka di kana taa jɔ a ka fana ko i bɛ duwawu k'a ye donc tuma min Kasir ye nin fɔ a ko nin aya mafuhumu ni aya ko ciden kana jɔ munafiki ka kaburu ka duwawu k'a ye a ko nin y'a yira n'an ye mumini sutura an bɛ jɔ ka duwawu k'a ye mumini n'an y'a sutura an bɛ a jɔ ka duwawu de k'a ye o la a ye Usmana bin Affan ka hadisa nati nin ye dalila ye kuranɛ aya kɔnɔ o kɔfɛ Ibn Kasir yɛrɛ ye Usmana bin Affan ka hadisa nati min bɛ Abi Dawuda kɔnɔ a ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha faraqa min dafni al-maut wa ghafa alayhi وقال استغفروا لأخيكم واشهدوا الله له تثبيتا فإنه الآن يشهد ako Usmana bin Affan ko ciden tun kɛra n'a tilala su suturali la ko a bɛ jɔ a kan a b'a fɔ sebaw ye a ye Ala deli Ala ka yafa balima ma a ka Ala deli Ala ka nɛn sabati sisan u bɛna ɲininka donc kuranɛ aya ani ciden ka sasahala ani ciden ka baara jɔli de don ciden tun bɛ jɔ de Ibn Qayyim ko Jadil Ma'adi fi hadi ghayri al-ibad aya fo kono ako bi mɔgɔw bɛ sigili min kɛ kaburu la k'u sigi ko bɛ duwawu kɛ a ko ciden m'o kɛ abada Ibn Qayyim Jawzi fi kitabihi Jadil Ma'adi fi hadi ghayri al-ibad a ko ciden ma deli ka sigi kaburu la ka duwawu kɛ komi bi mɔgɔw b'a kɛ cogo min ko ciden m'o kɛ abada wala k'i jɔ ka duwawu kɛ su ye kaburu kɔnɔ o de ka kɛnɛ o de sahalen don min ye sigili ye lesiri t'o la o ye bidiya de fana ko kulu bɔtɔ janazayɔrɔ dɔ la olu y'a sɔrɔ dɔ kɛlen don ka sɛ ɲɛnama sigi k'a da kaburu dɔ sanfɛ tile kɔrɔ k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ ko k'a ta wa dɔ ko kana ta fɔ k'olu y'a to o la k'olu kun kan ka ta de waa ko la hinɛ danfɛn na walima k'olu kun ka to o dɔ ko k'olu bɔtɔ kaburusow la ko u ye dɔ ye a ta dɔ ko dɔ taara sen ɲɛnamaya a taara bila mun kan ko da taara sen ɲɛnamaya ko a taara bila kaburu kan ko dɔ ko ka sen in ta dɔ ko kana ta ni min ma siran ni tawhiditigi ye min ye dankaniya b'i bolo Ala ko la i ka ko sinsilen bɛ Ala ka sen in ta de n'a y'a sɔrɔ sen in kan tigɛlen de don a sogolama o ye jifa de وما جبه على نسبه وما أهل لخير الله به فين كان تيجتو نفهم ورا تقو فورا لا من تعالى ويجيفاي وبنا تيجرا كان تيجرا فين ورا من تعالى ويجيفاي نا يسر شيء كان تيجلن درو ويجيفا de kanata o sogote do parce que kan tیگرا kaburu de mais sey nyanama de do ni ma sira ata sey takatana fe nyanama de do kana to minogo lay kana to kungo lay
awa nin tigila mɔgɔ olu bɛ nin kɛ mako ɲini de kama nin bɛ se ka kɛ sababu ka tigi mako sa jani lahara mun kosɔn ciden ko tuma min tile nɔrɔ yɛlɛmana ciden b'o salli la a ko ale ye muso dɔ ye jahanaba kɔnɔ ko ala ye muso in dɔ jahanaba kɔnɔ jakumani de kama ko a ye jakumani siri de a tɛ ji d'a ma a tɛ dumuni d'a ma a t'a fɔ ni fana jakumani yɛrɛ ka taa dumuni kɛ n'a yɛrɛ jakumani sirilen minɔgɔ ni kungo y'a faga o sababu la ala ye muso in dɔ jahanaba kɔnɔ ne fana taara sen ɲanama bila kaburusow la yen ji t'a bolo yen n'a ba min dumuni t'a bolo yen minɔgɔ y'a faga kungo y'a faga an bɛ sira i kana ye ni hadisa la i bɛ se ka ye ni hadisa la dɛ e ye nin kɛ k'i mako de ɲɛna a b'i mako sa jani la fulankafoya dɔ fɔlɔ ni mɔgɔ min sara musirikiya kan mun ɲana i halakila diɲɛ i halakila lahara ani jakumani ani ewa see ka lajabali min fana filɛ nin ye o fana ɲaman bɛ se ka wuli nɔfɛ k'i tɔ bɛ dafa diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ i bolo donc anw minnu ye see ɲɛnama ye tɛ ni tawakulu b'i la tawhidi b'i la i ka aqida ka kɛnɛ see in ta n'a ɲɛnama de don nafolo de don kana tiɲɛ ani ka hinɛ la kana to kungo ni minɔgɔ la n'i b'a ta ka taa mara see in ta i ka taa mara n'i b'a ta ka taa ala tɔgɔ fɔ la ka kantigɛ k'a don a ta i ka taa kantigɛ k'a don foyi t'a la Sheikh Abdallah Bumbaji b'o delila kɛ mun ye a ye kitabu tawhid min sarahu a ko ewa Makka mushrikinw u tun bɛ taa sadakatin minnu di Lata ni Uzza ma nafolomafɛnw ko ciden delila k'a ka seba dɔ fantan dɔ ciden y'a ɲamariya min ye nafolomafɛn minnu na n'u bɛ kaburu la ko a ka t'u ta k'u to Sheikh Abdallah ye kitabu tawhid min sarahu ta i bɛ nin sɔrɔ a ko ni nana fɛnw na u bɛ min dira bɔliw ma ni nafolomafɛn de don wariw n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ bagan ɲɛnamayaw n'a ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ min ye fantan ye a dagara i k'u ta u bɛ ni bagan in tɔɔrɔ ye ni minɔgɔn b'a faga kungo b'a minɛ bagan in hinɛ la i k'a bɔ ye kana to ye dɛ i b'a ta dɛ n'i yɛrɛ b'a dun i b'a dun n'i yɛrɛ t'a dun n'i ye setigi ye karilen bɛ ko sugu ma n'i bɛ taa di fantan min ma taa di fantan ma mais kana to ye n ye Sulemani Orehile ye ale bɛ dɔ fɔ ka fara kan maana komi yiri bolo minnu n'u bɛ t'u fili sira n'a ɲɔgɔnnaw kan a ko ninnu n'a ɲɔgɔnna n'i nan'u la u ta ka bɔ yen ni mɔgɔ min sera n'u ye fana ayatul kursi kalo kan ani kuli ninnu i k'u kalo kan furu ɲaman min b'o la aw ɲaman kan'i sɔrɔ i k'u fili u ta k'u fili donc ni fana bɛ nin ta i bɛ se ka ayatul kursi kala kan ka kuli ninnu kala kan k'a ta k'a sɔrɔ fana dabali yɛrɛ fana min bɛ dabali yɛrɛ tiɲɛ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i ka dabali in tiɲɛ n'i ye dabali yɔrɔ dɔn i b'a tiɲɛ de n ko hali ciden dabali ye o dabali min k'a la ye mɔgɔw tuma min Jibrila y'a yɔrɔ fɔ a ye n ko a ye mɔgɔw de ci k'u ka taa tiɲɛ u ka bɔ ye u taara bɔ a tɛ foyi k'i la donc n'a ɲɔgɔnnaw n'i nana wari de la wari dalen bɛ kaburu kan u bɛ nafolomafɛn wɛrɛ min tɛ kantigɛli fɛn ye u bɛ bagan ɲɛnama i nana la a ta i ka t'i mako ɲɛnabɔ n'i ye fantan ye a ta i ka t'i mako ɲɛnabɔ n'a ye n'i tɛ fantan ye a ta i ka taa sarakati mais min ye sogolamaw ni jifaw ye kan'u ta olu jifalen don dɔ delila ka ni ɲa ɲɔgɔnna fɔ ari ba ko jikɔrɔni ye dingiɲɛso dɔ waafula biye kurakura dɔw de taara bila dingiɲɛso kan musokɔrɔba fɔlɔ de nana a ɲa bɛ waafula kurakura la dingiɲɛso kan a siranna ka ta denmisɛnnin dɔ tɛ wa sen teliyalen nani cawa ye waafula ta musokɔrɔba ko ne de t'a dɔn ko ayi dɛ musokɔrɔba i siranna o min y'a ta o de t'a dɔn a ka waafula to a bolo kinto moto kan taara n ka moto dilamini ka sen dɔ fɛ ko ale taara kungo kɔnɔna la taara lɔgɔ de ɲini ko ale bɛ tu kɔnɔ a kan bɛ mobili kan na mobili moteri kan na kan ko ale y'a yɛrɛ dɔgɔ a yɛrɛ tun bɛ nɛgɛso de la pour mɔgɔ kana ye kati tigiw de don ko bakuruni belebeleba de tun b'u bolo mobili in kɔnɔ u n'a taara kungo kɔnɔna la jurujan dɔ b'u bolo u taara bakuruni jɔ dinginɛso la ka juru k'a la ka taa juru siri jiri la ka bakuruni jɔ dinginɛso la a ko ale ka lɔgɔ ɲini o ma bɔ a ko ale ma kuma u y'u ko di dɔrɔn a taara bakuruni siri ka bila kɔfɛ ka na n'a ye n ko i y'a ɲa i yɛrɛ ni ninnu ye fatɔw ye fɛn dɔnbaliw don aw taara nafolo fili
wona nyogona ni mo ye ni tawhid bila limana bila ata ni ye fanta ye ta do ni te fanta ye ta di fanta ngoma baga in kana to na bela jam Kombu juma ni juma bon nunu na nyogona ninte mo sempulu ka kuma nunu nye fitina ude ani bala ude do mo sempulu te kuma nunu ni fatawa ni mufti ube jamana kono ulu de ben ko fo bon ko do ko silamani jinna be se ka barake noni wa Cheikh Salih Fawjani ni ngaranni na urokiya tigi munu nulu ba fu ni jinna be barake nyon fe akwa tebe hada made silamani jinna ka barake nyon fe Cheikh Abdallah Bumbaji ka kasiti ta falembe abe kuma dabali ni nyew ka kasiti minna akoni silamani jinna te daga aka barake nyon fe har ni mi nyafo ko ne ka jinna silamade ako jinna be galon tigaw jinna yere ko wanna minna muslimuna minna duna zalika ako jinna ni hadama don tobele jinna hadama de enyona hadama de abe galon tigi ye chogome ni nyona hadama de bi jamfa chogome ako ebe seka dangana suru jinna ka chogode ko ci jamfa ako puru kan ni bonda datugo tew atebe hadama de ni jinna ka barake no ala yere ko chogode haluna bikum ala man tanazzalu sayatin tanazzalu ala kulli afaki asim yulquna samwa waksarum kadibun ala yire ko yalan kaw kibariya shaytani be jigi mugom min nakka kuma fe ka baraka nyonya nko fo awiyewa shaytani be jigi mugom min na galon tigela ba ala kulli afaki asim junubu to galon tigela shaytani be jigi wode inna shaytani ni mugo be baraka nyonya fe ala yire ko galon tigela ba junubu to ni shaytani be fundo me samfe na gu bila katama donc suratul an'am kono nko yomale kama don jinnaw yere hadama don do jinnaw bafo ewa antiga ala anye damu soro ni nyogonye fo an ka wakati sera ewa iye wakati min fo ye saka kuno an kule ewa iyan kuno qiyama kene kaya ewa ala bafo jinnaw hadama don naw ye damu soro ni nyogonye jiya kuno naye baraka nyogonye bi janna batta suma da do nyoy donc ate daga ko hadama de ko ni jinna be baraka nyobe ikan ni bonda datugo pew parce que abibila shaytané baraw ni mushrik yawdela o tebbe buntemi ani jinna ma baraka nyobe saw sila buntemiya ini bana bagato de nana jinna donala ye qur'ana kalaka jinna kumana bana bagato nenka saw sila buntemiya ya nyamar ya ko ni islamata ka islamiya et puis akapo bana bagato ina buntemiya be qur'ana karni limanani alanya siranya bi o kera sababu jinna mbora buntemiya tumbore ke me amaka bara ye kona de ni min bana ni tarafi limania min bala na sira min bala na ye qur'ana kalika jinna be boyla me ka fo ni jinna ye baraka ni fo make donc bure useminu be kumo ka hari aka kitabu tawhid do yoro do la ambena shama alebe jinna baraka nyogonya batila katatila yoro damado na ya soro jinna ni islamai aye baraka nyogonya ke ko daga lenka ako obesha kadada min na ya soro ni jinna ye baraka nyogon bara nyogonya ke hari ni islamado haramu de ka abe ko min ni hada marin islamai ye nyogon de me haramula obe haramu ye ka chogomi ni jinna ko na ye baraka nyogonya ke ni haramu de ko be haramu ya na ye baraka nyogonya ke ni mushriki ya de be ke mushriki donc abeta o chora lebo atila o chola mo yere amashira damade ako jinna de kabara ke nyogonya tilale no katani tila mayro matamadola na atiko mele ko nay nyamare ke ko ni jinna kabara ke nyogon fe donc Cheikh Salih Fawzan ani Cheikh Abdallah Bumbaji yenni nyinin kali jabi nim bonda in kadda tugu de pew mo woni jinna kana barake nyogon fe har ni ko silama de do abese ka ko ande ye silama e kasoro kafiro alayhi salam
ah amma fa bo ko yala ko ciden yin min fo ko ni mo yo ke ye munafiqin donc yala be daga ka fo tigi ni yo o ko yalo ka fo makar sa ye munafiqin o te daga munafiqiya be bundo de la ni fa ko amaliya de bangalendo mais munafiqiya min yi dusukun tay mo ko todo har ciden ka sebo yere tunte munafiqu dodo wodi ya to ciden ye munafiqu do fo ku je fata buriya mana umaru tilela tuma mi ciden fatura umaru ko ako wahude tumbe jigi ciden ka arabe mugo ka ko foye mais wahute jigan ka de awun ta yede ni mugo min ye nyuma mira awun na kenema ambi jate mugo nyuma ye amba igere anyirela hari na yasuri ka kono na mani obini alachi kono na te ambolo ni mugo min ye jugumande yira awun na fana kenema ibake ka ko jugu do fo ka ko jugu de ke ambi jate mugo juguye ambi mabo anna hari na ya suru ekonola ekonola kanyi kanga niya kanyi anto do wahute jiganga obini ala chirite me an kono ba amma boyna donc munafaqa be duskunde kono mo to do ko karsa e munafaqa ito do be duskunde kono do golenda do tama shew kono be ni fago amaliya uluta man shew ayatul munafiq salas ida hadasa kajaba kiden ko munafiqiya an nifago amaliya tama shew sabai ida hadasa kajaba na ya baroke abe galonti waija utumina qana ni dara la bi jamfa waija ahadan qadara na yallahirudi abe waija ahada aqlafa na yallahirudi abe lahiru fonko nyonya na chogo dola waija qasama fajara uba ko nunu man ni fa ko amaliya har o yere nu yu ye mo mi no be se ka fure karasa ebe galonti ke bilade ci de nya galonti ke munafiya ta mo sere a karasa nyuye ite lahiru bo asirafe lahiru porto bila cidenye lahiru burja ayake munafiqita manshede donc wibe nunu na nyona de fay wala minye ka ko hada made makka kere ya karasa e kafiriye ube karasa e munafiqide ube karasa e fasiqide takfirul muayyan aw tafsiqul muayyan nunu be hatagiya ko do de la ko do kana ye ani ko do ka sabati nunu be hatabiya odela mo ki yire korosin uruma e be se ka fon ni nya fasiriya ni nya munafiqiya ni nya kafiriya ni nya mushrikiya donc wi be se ka nunu fo mais ka to ka mo kere karasa e munafiqide ube karasa e fasiride ube karasa e kafiride ci den ko ni ko mo ma kafiri ko kafiriya imbe sagi kata dola kele na ya sura tigi ye kafiriya imbaka na ya sura tigi te kafiriya ci den ko kafiriya imbe sagi kana de masisa ita fu mugo ma kafiri abada fo afula dola kele de be sagi ni kafiriya ime na ya sura tigi ye kafiriya imbaka na ya sura tigi te kafiriya de be ke kafiriya sisa parce que ye mugo ke kafiriya alama ke kafiriya ci de ma ke kafiriya abo chola ni ko ya fasiki ye fasiki awa na ya sura tigi ya fasiri a kule na tigi te fasiri de be ke fasiri sisa donc hada maden ki re korosi nonu na nyona mo ebe se ka gorobali fo me kana to ka mugo kere ya ka ke fendo ye hari ni e ya kata man so yala iba fo karasa ni mbila ni nyemuna ko yata man sede kana ni ken ni nyemuna ko yata man sede kana ni fo ni nyemuna ko yata man sede be se ka fote